بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمر ما شرف لا تبلا جبا ومبو بلا جنفون إسلامي كفوري نو على كشينا كهنا نكبرك أم الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جنين أبو أو بسم الله وجم كان حكم كنا لا نوي دين برو مي جم كان نبي ولي كسي أنكر موما أني كأنكر مو بسم الله ولا ساك بارك إن كبرو كني ويه دين كنا فنونا anga dine baro hukumu konnala anga mun salo yi ananse kai ka ofino kai antara du anga karamo duba do kono kai jamanaka kai jamu do be kai ni ulu fodron o du do ne woni o duba do la sallaka ka dube ola kai khaso kampamana no yi almahinana an karamo ananga chawrwa Cerno Abdul Wahab Sall o ka demba yala doni du kabni bite walhamdulillah dem sanu fana sindane le makorbaw sindaro la o doni minna o andona duin ko nala anyi ankramo ananga dem seni do soreno min fana sindale mi chakorbaw sindano la anya la nyini anaka je ka dine baroke nyon fe ayana nga do am nga baroko nala ambe ankramo bismillah ankramo re to ko Cerno Muhammad Sall ni adone no ni Saidou Sali. Cerno Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cerno Muhammad Sall yere anya fotu na do ni Saidou Sali aya ka kalon damne u yere ka du kon nala ina fo ni kalan ni anya fo kuma damne na jugumina ko fa amada du kon nama awulla ka tama bileta ka ta don ni arabu jamano la aka tama ya rasidi jamana ka kuliyatu dawa atara ay lisansi ani master ke o jamana na libi jamana kan kuliyatu dawa la asigna kana faso kon nala kana si afaso la no ko du kon nay aka bara benno lakalani ani alaka dine lasiri ma ambe afuka wal mano kadro ke ay kadro ni afe Cerno Muhammad Sall ambe Shaaban kalula ani sungolo toche wati kungo ndrone sungolo kalu mboyane no sungolo kanga kume akanga bisinna ko choni mai yene anga do sungolo bisinna ko choyere la sungolo re da kunya damalo sungolo re kalu me inshallah taala بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله خاتم أنبياء الله وإمام رسل الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وأهل بيته الأخيار وكل أصحابه الغر الميامين وبعد فربنا المستعان في كل كلمة نتفوه بها في هذا المجلس وبه التوفيق وعليه التكلان أمي ألفو كعلى ولي مندو كعلى بركدا أمي أنفلي جماع بلا جنين فو أمي الله سبحانه وتعالى دلي ألك أم بلا جنين دو كرمان تو يكونو أمي الله سبحانه وتعالى دلي أم فوتو ونغا كتو ولك بلا جنين بيسا الحمد لله أمي واتي من نسيسا ويه شعبان كالوي أم كن سينين بي سمالوما سمالوي كالوي كالو بادو kalu mini Allah subhanahu wa ta'ala ye abunya ka kalu in hormaya sungulu bunya ana horma ala kira sallallahu alaihi wa sallam alika kuma fota wana ka hadisa ulu de bo oyira anna ani Allah subhanahu wa ta'ala ye rabbakum ka kuma uli be sungulu bunya ko fo anyi alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ye rede sungulu keren ya ka samantiya badama samantiya mun na ba dola sungulu na dona don ani hina de be do Allahu akbar ani hina be do ani yafa be do ani ka jon kan horonya ka bo tasmama anu be do to we sungalo ka bunya bilibili bay ni ala ka manton ala kira ka manton yo muso amma do ala kira yara ka kuma dola sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala kira ba fani ka foko rajab shahrullahi al-asam wa sha'ban shahri wa ramadan shahru ummati kote ko rajabi ala ka kaloi rajab kalu dambiara kata alama nisba litashrif o dambiani o be bunya de kofo c'est le fin du dambiara kata Allah subhanahu wa ta'ala fin foite dambiara kata alama ngani fin dambiara kata alama dro ko bunya de kofo o dia to hay nabillahi salih wa alika nyogome Allah subhanahu wa ta'ala ya dambiara kata iram naqatullahi we nyogome bunya bo de kofo don bayira na ko rajabi kalu bay Shaaban fana la kira ko koye ale reka
kalo ye o fana b'o kalo in bonya ko fɔ alhamdulillah ko ramadan ko ye ale ka mantɔn ka kalo ye o fana anw mantɔn ninnu an ye bonya sɔrɔ ni ramadan de komi ramadan yɛrɛ fana ye bonya sɔrɔ ni an ye cogo min o kama Allah subhanahu wa ta'ala ay kalo in bonya ala kira ko an ma ten hadisa dɔ la hadisa min ne Khuzaimatu o b'a la kali a ka sahihu kɔnɔna na Khuzaimatu bɛ hadisa in la kali a ka sahihu kɔnɔna na nga mun ye hadisa in lakalibaga ye o ye Salmanul Farisi yɛrɛ de an bɛɛ bɛ Salman dɔn Salman ye cɛ min ye ale ala kira ko ale de ma k'a fɔ ko Salman minna ahlal bayt ko Salman ye an dɔ ye ahlul bayt dɔ dɔn Salman de bɛ hadisa in lakali ko k'a y'a mɛn ala kira ka khutba dɔ la ala kira bɛ kan k'a fɔ hadisa jan don n'an ko an ka hadisa in yɛrɛ bɛɛ ta o y'a dan ma tɛmɛ ye an mago bɛ mahalu shahid mun na hadisa in kɔnɔ ala kira b'a fɔ khutba in kɔnɔna na وهو شهر أكو أوله رحمة كسمالو يكالوي كالو منا دمنا هنا وأوسطه مغفرة كسمالو ينكاتش من شيء ويافا وآخره إتق من النار على كراكم صلى الله عليه وسلم donc be bunya bade fo anyi kaloina donc ala kira kote sungalo in kile tan folo o ye hina de ni mo mi ya tan sun ka dafa ala hina ni la ala ka hina surulika ni kile tan flana sun ka dafa Allah subhanahu wa ta'ala ka yafa ibo soro ni kile tan sabana sun ka dafa Allah subhanahu wa ta'ala bi ikuma bo ka bo tasma Allahu akbar folo a flana fana ye juma sungalo e kalo baye sabi Allah subhanahu wa ta'ala ma son fiu shaytané ka mala fili sungalo kono kalo in bunya kama ala be melekiyaw bla o be shaytané don joloko de la anaka kabila be Allahu akbar amba do shaytané Allah subhanahu wa ta'ala ya fu anyi ako ko huwa wa qabiluhu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna shaytané naka kabila ana bonno anaka keleke chew o be an hadamadun yi an ga lahaliya bela ka so an ya tula o de kama ulu shaytané yere kalikandu ka be hadamadin la fili anaka o kana gele naka o kalikain be Allah subhanahu wa ta'ala isungalo don kaba abi meleke o bla o bis joloko de ke shaytané la ka bla jahannama kono naka kabila be donc koro sungalo kono na ma be tangane no ka bo shaytané ka filima Allahu akbar na do bi se ka question poser sisan a ko me mun o bela sungalo kono kuma do be ala soso o ni ko le ko bla ala soso la sino shaytané na fo tala na sona préparation yoro ba wati la ambi ni yoro ni développer inshallah taala e flana e sabana fana e juma Allah subhanahu wa ta'ala ko ni sungalo kalo jora ka ba ale be aljanna daw bedail da shegi de be aljanna la ba bedail jahannama daw ka bela jelen tu jahannama daw yi da kono to Allah subhanahu wa ta'ala ko ka be ulu be datu ba ya ka fo ko ala yere ya kanuni ala kira ka mantonye ma shi kana jeni sabula ni aljanna daile la ko ki profiter doni ka nyuman ke doron wala sai ka da kono ni jahannama fana datu ray inye ko ko assurance dande do kofe bunya bilibili ba mun be no sungalo konona na no be soro fana bara nyum be doublé Allahu akbar bara nyum be doublé ni delembe ka bara nyum kelen kan na be saraye shaitan de ko ala yo fo ko man ja bil hasana falahu ashu amsalha nga odo abe doublé bi se ka tasi fo kan wolonvla Allahu akbar fo kan wolonvla o misaliya suruni be suratul baqara kono ambe tema kan no wati ko bunya bele laban mi nimbo fo no be sungalo kono e su do su ala kira kote mana yera kote su kene a kausa kateme kalo ba kene Allahu akbar we lailatul qadr su do ba fo ko latika su do ba fo ko koron su ambutiazi su sabula meleke o be jigin kan dugukolo fa fo ambutiazi be créer we ala ka samantia de ala yo mun ke kalo yi ala kira kama na ka manton kama donc nin tu samantia bay mi ne ka soro ambina sungalo mun bismillah ala yo bunya ke sungalo yi inshallah taala Cerzo Muhammad Salam be ifo ki wala ni man ko sebe ni bunya no bela jele ikele ngani befo sungolo ina no ya nga dunan ba me menale ibara anya refe anga jamana nun kono dambi jamana do krenga nyala
kayiya yɛrɛ dunan jatigi jamana don wa ni dunan mina dunan bisimilali o ye an ka laadaw ye sunkalo fana y'an ka dunan de dunan min bɛ ka na surtout dunan min gansan tɛ i ye bonya fɛn fɛn fɔ o dunan ninnu bɛ min na n'o bɛ na o kan ka bisimila silamɛ ɲuman hadamaden kan ka sunkalo labɛn parce que bato kalo de don kan k'i dusukun kɛ ka sunkalo in labɛn ka sunkalo makɔnɔ k'a bisimila cogo di alhamdulillah komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min an ka laada la n'a fɔra k'a fɔ ko Cɛrno Usmane filɛ nin ko dunan dɔ kun bɛ dali kan i seko n'i damayira i b'a kɛ o dunan ye kabini k'a daminɛ préparation na ka so lajɛ dunan in bɛ bisimila so min kɔnɔ ka so in masiri dunan ka surafana ko a ka daraka ko a ka dulɔrɔfana ko ani dunan bisimila ko cogo ɲuman i b'i seko bɛɛ kɛ wa walhal pili dunan in bɛ bonya i dusukun na labɛnw fana olu bɛ bonya ka taga fɛ an dun b'a dɔn an tɛna dunan sɔrɔ silamɛ ɲuman tɛ dunan sɔrɔ min ka bon ka tɛmɛ sunkalo kan k'a da an ye samatiya minnu fɔ sisan sunkalo ko la donc n'o y'a sɔrɔ sunkalo kɛra dunan belebeleba ye an ka kan k'an labɛn ka sunkalo in bisimila puis walhal jatigi de bɛ dunan bonya jatigi de bɛ dunan bonya ka seko k'a ye nka sunkalo ye dunan min ye anw jatigi ninnu bɛ bonya sɔrɔ sunkalo de nɔfɛ o kama i bɛ bonya sɔrɔ dunan min nɔfɛ e ka kan k'i yɛrɛ faga de cogo bɛɛ ka o dunan in nali k'a préparer ka ɲa ruhiyan wa nafsiyan wa jasadiyan donc o préparation ninnu kɔnɔna na o bɛ daminɛ waati jumɛn an filɛ nin ye Shaaban kalo min na ni Shaaban kalo in b'i n'a fɔ madarasa de madrasa istidadiyya tahdiriya wa bi ibaratin ukhra an b'a fɔ ko a b'i n'a fɔ bimathabati dawra tadribiya amaliya listiqbali ramadan donc Shaaban kalo in b'i n'a fɔ madrasa de min ne k'a sɔrɔ madrasa in bɛ maaw préparer ka maaw degi préparation na ka sunkalo bisimila o ye Shaaban kalo ye o kama mɔgɔ ka kan k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na o Shaaban kalo in kɔnɔna na o madrasa in kɔnɔna na fɛn dama damani bɛ yen a bɛ adamaden entraîner mun na walasa ka sunkalo makɔnɔ o dɔ ye sun kɛli ye o dɔ ye dugawu kɛli ye ani ka Ala gundo ɲɔgɔnya maana ka sabati halwa walima ka i yɛrɛ waati dɔ di Ala ma i bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala bato o waati in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i tigɛ ka bɔ mɔgɔw la ani a bɛ istighfaru demander a bɛ nafila saliw caman demander a bɛ jirojaw fana Ala bato façon bɛɛ a b'o fana demander nka n bɛna tomi dama damani fɔ o bɛna kɛ an ka baro yɛrɛ base ye mɔgɔ bɛ se k'i labɛn cogo min ka sunkalo kunbɛn o tomi dama damani kɔnɔ inshallah o tomi fɔlɔ Cɛrno Usmane o ye ikhlasul niyya ikhlasul niyya ka ŋaniya o khalasuya o ye mustalahu shar'i sariyatigiw ka mustalahu la o b'a fɔ ten sinon mustalahu wɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ko ta'zizu tarkizil hadaf min ramadan أو تعزيز التركيز على الهدف من رمضان laɲini min yɛrɛ bɛ sunkalo la de k'i baser ka o laɲini k'a viser o viser tɔla de i ka ŋaniya fana i b'o o khalasuya Allahu subhanahu wa ta'ala ka ŋaniya fana khalasuya Ala ye maqama sababu la mais n bɛ kelen dɔrɔn ta waati koron kama k'o kelen ɲɛfɔ o de ye ka ŋaniya ko o khalasuya Allahu subhanahu wa ta'ala ye sunkalo mun bɛ nale walasa Ala ka sunkalo in nati cogo ɲuman k'o nɔgɔya wa bato minnu fana bɛ na kɛ sunkalo kɔnɔ ka se ka bato in bɛɛ lajɛlen kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala dɔrɔn diɲɛ kama parce que mɔgɔw tɛ ŋaniya ni qasdu an-niyyatu wal qasdu tuma dɔ la mɔgɔw t'u bɔ ɲɔgɔn na a bɛ ɲagami mɔgɔw bolo an-niyyatu bɛ kɛ Ala dɔrɔn de kama batow la misaliya la a bɛ fɔ ko n'an bɛ seliji ta farida fɔlɔ ye k'i ka ŋaniya seli n'i bɛ seli farida fɔlɔ seli farida seli arkanu a fɔlɔ ye ŋaniya de o ŋaniya in tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛna farida min kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye i ka o farida in ka a kɛ Ala yɛrɛ jaati kama parce que Ala de y'i yamaruya i k'a kɛ k'a sɔrɔ i natalen tɛ alijana donna i sirannen tɛ jahanama kɔnɔ donya Ala y'i yamaruya de i k'a kɛ i b'a kɛ o de
kama k'a sɔrɔ fana i tɛ diɲɛ ɲinina n'a ye parce que maa caman bɛ yen bi Dr. Usman olu bɛndiya de la mais ni sunkalo sera i b'a sɔrɔ ko dɔw gɛlɛnnen b'u ma u b'a fɔ i jɔ n ka fara sunkɛlaw kan walasa Ala k'o mago in dilan an ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'o kɛ e ka sun baraji t'a la parce que su in kan ka kɛ Alahu subhanahu wa ta'ala o de jati kama. Point filanan a point filanan o de ye التحلل من المظالم ورد الأمانات إلى أهلها. تنولي فين بي كي إيرك فوسي كابو تنولي فين نونا كتلاتوني كالفاو سيني أتكيوما parce que bena do kalo hormaylen de la kalo barkalen de la o kalo man kan ka don fiyo ka soro do ka toneli ko do o be kana do hake do bi fa fe ibaneno ka mindi ibo hake nu segi sungalo yi horoma kama wala sa ala ifsamantia mu fo e ko soro sungalo konona donc ay toneli fen nu na fora ko toneli fen a ti dro ka fo ko ibagara do de mala hali mo ma korofo o e toneli de no yi jigoy ibi jida kamni Shaban kalo in kɔnɔna na iki inni kun senuya ka bɔ ma sunkalo yɛrɛ kama ka nkalon jugu ta k'a da mɔgɔ la jɛnɛya nkalon walima tɔgɔtiya nkalon ni sɔn de y'o ye k'o dabila kabini Shaban kalo in kɔnɔ ni e sɔn ye maa neni de ye i ka maa neni dabila i ye maa minnu ka nafolo bɔsi i k'a segin o de ye tɔɲɔli fɛnw ye i k'i yɛrɛ kun senuya ka bɔ nin bɛɛ ma ka kɔn sunkalo donni ɲɛ o y'o ye sabi ni ninnu kɛra maa o maa jigo ye e ka sun ye fu de ni nin jigo b'i la sunkalo donna k'a sɔrɔ i la i bɛ se k'i ni kun kɛlɛ ka bɔ a la e bɛ sun mun fɔ a bɛ don minan kɔnɔ Seydina Ali ye minan mun fɔ Seydina Ali alayhi salam ale b'o de fɔ an ye ko kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa dhama'u Allahu akbar ko sunkɛla joli joli de bɛ yen baraji foyi denkɛnen ta y'a ka sun na fo n'a kɛra minɔgɔ jalan tɛ tɔnɔ foyi sɔrɔ a la n'a ma kɛ a ye minɔgɔ jalan min kɔngɔ jalan mun kɛ o dɔrɔn de b'a y'a la donc ka nin ko ni ninnu to e la i ka sun tɛ se ka nafa ɲɛ i ye sabanan wala ye juma ye o de al-mubadaratu ila tawbati wal inaba teliya joona ka tuubi segin Allahu subhanahu wa ta'ala donc nin ye nukta ye nukta min n'a importance ka bon kosɛbɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kan k'i jija ka nin nukta in k'i mago don a la ka tuubi segin Ala ma ka kɔn sunkalo donni na walasa i ka bato i bɛ se k'u kɛ k'a sɔrɔ i b'a tɔnɔbɔ cogo min ka jurumukow fɛn ni tun y'a kɛ ka Allahu subhanahu wa ta'ala ka Ala yafa deli ka tuubi segin Ala ma ka bɔ olu bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ in nukta la fana Imamu Rida alayhi salam ale b'a fɔ an ye a ka kuma dɔw la a ko wa tub ila Allahi min dhalika min zunubika li yuqbila shahru ramadana ilayka wa anta mukhlisun lillahi azza wa jalla a ko k'i jija cogo bɛɛ Dr. Usman sani sunkalo ka don ni delilen do jurumu ko donni kɛli la k'i jija k'i fosi ka bɔ jurumu in na i ka tuubi khalasuya Allahu subhanahu wa ta'ala ye ka tuubi segin Ala ma tuubi fana do shartiw de b'a la Lakhdari ye o sharti dunnu dɔw fɔ an ye النية ألا يعود إلى ذنب فيما بقي من عمره وأن يترك المعصية في ساعتها donc olu ye tubi shartiw ye i ka nimisa k'a fɔ i ye jurumu ko fɛn fɛn kɛ i ye maa tɔɲɔli minnu kɛ i nimisara bɛɛ la ka tubi jɛlen segin Allahu subhanahu wa ta'ala k'i dusukolo k'o senuya ka bɔ juguya ani bɛnsɛngoniyaw ma maa o maa juguya b'i dusukun na k'o sama ka bɔ i dusukun na maa o maa hasidiya b'i dusukun na k'o bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ i dusukun na kosɛbɛ o yɔrɔ fana na Imam Seydina Ali alayhi salam ale bɛ a fɔ an ye yani sunkalo ka don kabini Shaban kalo kɔnɔ waati bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi an ka mawdu bɛ sunkalo de kan k'i jija cogo bɛ yani sunkalo ka se a ko tahiru qulubakum min al-hiqdi fa innahu da'un mubi'un a y'aw dusukolo senuya ka bɔ bɛnsɛngoniya ma juguyaw aw k'a dɔn k'o ye bana de ye bana min bɛ se ka mɔgɔ se halakili Allah Sayyidina Ali ka kuma kan ye a b'a fɔ tuguni ale Sayyidina Ali ko qulubul ibadi tahira mawadi'u nadarillahi subhanahu wa ta'ala faman tahara qalbahu nadara ilayhi a ko dusukun jɛlen
dusukun min senuyalen don ka bɔ juguya ni bɛnzɛngoniyaw ma k'o dusukun modèle k'o ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka filɛli yɔrɔ de donc k'i k'i jija i k'i dusukun senuya walasa Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ se k'i dusukun filɛ cogo donc o yɔrɔ b'a yira an na k'a fɔ ni maa o maa dusukun nɔrɔkɔlen don ni mɔgɔ ma kɔrɔfɔw ni bɛnzɛngoniyaw ni juguyaw ye e tigilamɔgɔ ka kan k'i jija joona yanni sunkalo cɛ k'i yɛrɛ fosi ka bɔ o la walasa sunkalo in kunbɛ cogo ɲuman a n'a baara kɛ cogo ɲuman bato kɛ cogo ɲuman i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min Usman ninnu ye nukta caman bɛ yen waati kurun kama inshallahu ta'ala wala ne nafa ka bon kosɛbɛ nka hakila min sɔrɔla la n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni walanda ninnu kɔnɔna la laɲini min ye dɔrɔn o ye an ka dusukun labɛn k'an farikolo labɛn k'an ninkun labɛn ka nin dunanba min bɛ nalen k'a bisimila an karamɔgɔ waati n'a cogoya kama kuma kuncɛ kuma dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu k'an ye an ka baro kuncɛw kan alhamdulillah dakuruɲa laban min bɛ n bolo o de yanni n ka se aw yɛrɛw foli ma bɛɛ ka a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sunkalo ye kaloba de ye kalo hɔrɔmayɛlen de don an k'an jija an k'an dusukolo senuya k'an dusukolo préparé an'an farikolo ta o ye sun ye n tun bɛna o fɔ a waati koron kama sabula alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ka baara belebeleba tun ye Shaban kɔnɔ tun bɛ sun kɛ walasa ka se k'a ninkun deli sun na sani Ramadan ka don alakira tun bɛ sun waati bɛɛ de mais a ka sun tun ka ca Shaban de kɔnɔ ka tɛmɛ kalo bɛɛ lajɛlen kan donc an k'an jija an ka sun kɛ yanni sunkalo in ka don an k'an jija fana an k'an dusukolo préparé ka ɲa ka sunkalo in kɔnɔ inshallah ta'ala o tuma kuma mun bɛ n bolo o ye folikan ye dɔrɔn o minnu kɛra sababu ɲuman ye ka na ka ni enregistrement ninnu kɛ an b'aw fo kosɛbɛ wallahi nin ye jihadi belebeleba de a bɛ mun na tan nin ye jihadi ba de ye tan a baraji Allahu subhanahu wa ta'ala dɔrɔn de a b'a dan dɔn donc aw sara a bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala bolo an bɛ Ala deli Ala ka a taɲa kanatu mun fana bɛ kan ka nin fɛn o kanatu in Ala ka a sankɔrɔta halisa ni jɔn n'i y'a mɛn i jɔn kunnandi a f'i sababu ɲuman a sababu ɲuman fana ye an karamɔgɔ an'an ka sɛrifi ye Seyid Usman Madan Haidara an b'a fana fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ya rabbi Ala ka hali bi Ala ka an bɛɛ lajɛlen Ala k'an kanda Ala ka baara ninnu kɛcogo ɲuman Ala ka nɔgɔya Ala k'o ka ci sallallahu alaihi wa sallam inshallah akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sunkalo ye kalo bonyalen sunkalo ye lahɔrɔma kalo ye nka sunkalo ka bonya i n'i ka bonya de bɛ don sunkalo kɔnɔna la maa tɛ sigi k'a fɔ ko sunkalo selen n bɛ nin kɛ a ye labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati de yanni an ka don sunkalo kɔnɔna la o la fusamantiya ni nafa min fɔra a bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ sɔrɔ o sunkalo fana bɛ na sunkalo ye kalo de examen kalo de don a résultat bɛ bɔ kalo 11 tɔ kɔnɔna de la Ala ye sunkalo di a ma fɛn minnu dagalen don i ye waati tɔw kɔnɔna la sunkalo de bɛna k'i bali o la i ka halalaw k'i bali i ka halalaw la walasa ni sunkalo tɛmɛna Ala yɛrɛ y'i bali fɛn minnu na ka kɔrɔ e bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'i yɛrɛ minɛ o la ka dumuni kɛ ka ji min furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen ko de ye min dagalen don waati t'a la nka ni sunkalo nana sunkalo bɛ waati dɔ dansigi k'a daminɛ nin waati na ka taa nin waati na dumuni dagalen tun ye ka kɔrɔ dɛ nka ɲa i balala ji min tun dagalen don ye nka ɲi balala furuɲɔgɔnw ka se ɲɔgɔn ma o tun dagalen don ye waati bɛɛ nka k'a daminɛ nin waati ka taa bila nin waati ɲi aw bali o bɛɛ lajɛlen na ni maa min sera k'i yɛrɛ minɛ Ala ye minnu daga ye ka se k'i yɛrɛ minɛ o la kalo kelen kɔnɔna la kalo 11 tɔ kɔnɔna la o kɔrɔ de i ka se k'i yɛrɛ minɛ Ala y'i bali fɛn minnu na san tɔ bɛɛ lajɛlen na sunkalo laɲini la belebele dɔ ye nin an bɛ nin labɛn minnu ni an karamɔgɔkɛ y'a fɔ an ɲɛna sisan an bɛ olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka don sunkalo kɔnɔna la walasa nafa min fɔra sunkalo la an bɛ o sɔrɔ n'o ma kɛ dɔrɔn a bɛna kɛ sunkalo bato de ye a tɛna kɛ Ala bato ye a bɛna kɛ sunkalo bato de ye sunkalo sera an bɛ seliw kɛ an bɛ nin kɛ nka ni sunkalo tɛmɛna an bɛ segin an ka kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen ma o tɛ laɲini an bɛ Alahu taala deli a kɛcogo ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ye an karamɔgɔ Muhamad Sall an bɛ a fo ka waleɲuman ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an b'a dɔn maa min don a bɛ kalan na hali bi kalan tɛ ban a cɛsirilen don kosɛbɛ a ka dɔnni ɲinini na hakili lajigina an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara a ye nali dɔ kɛ ka yan nɔ a dɔnni kama a ye kasida dɔ sɛbɛn shairu don a ye kasida dɔ sɛbɛn an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara la a kɛra an karamɔgɔ ka résidence la siège la Kayindi a don Sherifkɛ nisɔndiyara a la kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ a ye ka dugawu ɲini a fɛ
kasin kaw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraniw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na kaloba min ni an bɛ k'a makɔnɔ Ala k'a don an ye hɛrɛ la ka musakaw nɔgɔya ka kɛnɛya dafalen an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka an ka batow dafalen kɛ a kɔnɔna la wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.